Le Wam Segata. Voilà. Très bien joué. C'est ça. La belle la cale. Mettez les gars. Tiens, ballon dit ça, dame là ça, ballon dit ça. Eh tiens. Le bonnet clalam, c'est. Mon individualité, Djaoudiri. Boya. Djago ok. Djago ok. Le bonnet. On a ballon qui est bloqué. Non, non, mon frère. Le bonnet angata. Angata moussa 2 minutes. 2 minutes là, c'est là. Voilà. Tiens, quel est le flé, tiens, quel est le flé. Ballon d'ama. Ça va, ça le bonnet quand même. Akala tam soka 2 minutes ni hakila enda kuyeni ka ko tararo la fam sa meti bla se joma chika e musoka denguli esini yena yi ala boye le kan la je ha e tenu mene faji le wa msekata voilà très bien joué c'est ça la belle la kala ngate le kala le bo wuli angata ngiga tele kala ambita wanti tari Voilà. C'est ça, c'est ça. C'est ça. Adama. Tinya ola o te fa ɲɔgɔn kelen bɛ ka deni tɔɲɔ I t'i yɛrɛ ta ala dɔ a kan dɔn labɛn ne dun dara so kɔnɔ I bɔra lebu I jɛngɛ sa n bɛ ka n ka fitɔn lajɛ e de m'a fɔ sisan ko an ka taa ou bien I sago sera saniya bɔɲama ah donc tasara de la lebu sabali sa n ɲɛ tɛ foyi la n sigi kun ka fɛn ma kɔnɔ o ye seli I bɛ n'i jɔ ɲɛma labɛn o dɔrɔn tasara de la n ka taa ka taa min e ma fɔ an ka taa dumuni de la o ne ka fitɔn daminɛ ne de I bɛ sɔrɔ ka na k'i to ballon lajɛ la ne ye kɔlɔkɔlɔ k'e da la donc e bɛ k'i ta de sara kɔ ayi nin y'o ko bannen o ah d'accord n'o ko banna wuli ka dumuni dan san wuli ka dumuni dan I kumana de sisan dumuni taa gabu kɔnɔ dumuni bilalen bɛ I ka t'i yɛrɛ servi de ko I sigi ka bɔ ɲama walima I ka taa labɛn k'e ka dumuni di ne ma ko e b'i ka fitɔn filɛ la fitɔn de ye furu ka na yan ah I de sɛgɛnnen don nin y'a diminen bɛɛ de ye donc tasara b'a ni ɲɔgɔn cɛ la mun sɛgɛnna ɲɔgɔn nɔfɛ koyi tellement ka da ye a bɛ kuma sara n'a bɛ tila ka jogo o bɛ ma fɔ de ko ne bɛ ka n ka film de lajɛ ça c'est la belle jogo modèle dabila sa kana tasara dɔn ni ɲɔgɔn cɛ la labɛn Ibu I ka kumakan bɛ ka n perturber sa sabali je n'entends rien ayi n tɛ lamɛn n bɛna dɔ de fara a volume kan sa I ka fitɔn de filɛ ne kɔrɔ c'est moi le mot Lebu I ka ballon lajɛ sisan n ye ko bɛɛ k'i da la k'i ka ballon in to I m'a to I tɛna na n déranger yan dɛ bon jo t'o la sa ma chérie dabila sa n lajɛ au moins n ka finesse ninnu de bɛ fa don da la ça c'est la belle a wuli an ka taa dumuni kɛ sa I deli la sini bɛ bɔ baaraw la dɔrɔn direct an tɛ terimuso lajɛ ne de ko ten je te donne ma parole ne de ko ten ni ko ten bon wuli an ka taa dumuni kɛ an ka taa dumuni ko ɲɛna ça c'est la belle yes ça va e filɛ nin ye n'i bɛ ballon filɛ la dɔrɔn I tɛ mɔgɔ considérer o man Non, ɲi fo dɔ ka dɔ bila de ni ne nana dɔrɔn n bɛ n ka fɛnw bɛɛ kɛ k'i to ballon lajɛ la walasa I k'an lajɛ mais o si la ça
c'est ma Ni belle. la drone ni fene be ima. Ya ça. Tu mon muso be de kenade. Il faut Wa ni ga plat préféré de. non, tu as encore un peu sur mi bi ka poisson ni mi. Ça c'est la belle.